An balima Mali bamada filɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ ka hanga folibaw bɛ an b'a fɔ ko bisimilahi don kibaru kɛnɛ kan. Bidon kibar daminɛ jamana kɔnɔ kibaruya ye sibiri don utukalo tile 16 sanba 2025 sego ni dongo minisiri Mamu Dafe lajɛ kɛ CCB la Bamako walasa ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye baara ni baara minnu kɛra kalo 6 kɔnɔna na ka kɛ ni san min tara sego ni dongo kama min laseli kɛra kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ minisiri ye hakilina jigin kɛ k'a fɔ ko san bɛ ka boli fɛn 5 kan ni olu ye ka yɛlɛmani don sego ni dongo taabolo la ka fɛɛrɛ kɛ sego ni dongo bɛ se ka labaara jamana kɔnɔ ka sego ni dongo tigilamaw ka sego don bala ka sego ni dongo cari ani ka cakɛdaw jɔ a kama ani ka Mali ka sego ni dongo cari diɲɛ fan bɛɛ. An bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ Laurent Gbagbo ye ɲɔgɔnye dɔ kɛ Abidjan dugu kɔnɔ sibiri don utukalo tile 16 sanba 2025 o min na a y'a jira ko ale bɛ ban jamanakuntigi Alassane Ouattara ka fanga naaninan ma a ka fɔ la ko sariyaba ju jɛlen don o min bɛ jamanaden bali ka tɛmɛ waati 2 kan Gbagbo ka fɔ la ko Ouattara ka fanga sabanan tun ye sariya sɔsɔ ye wa ko a kan ka wasa don o la k'o ban sani a ka sogo kɛ mada wɛrɛ la Gbagbo ka kuma kuncɛ la ko Alassane Ouattara tɛna mada naaninan kɛ wa k'u ka cɛsiri jɛlen don a ko la. Nigeria jamana bɛ dusumakasi la ka kɛ ni kurunbi dɔ ye n'a kɛra sababu ye ka maa 40 kɔ tunu kisili jɛkulu kɔni wulilen don walasa ka nin maa kɔfɔlen ninnu ɲini laseliw b'a jira ko kurun kɔfɔlen kun falen don kosɛbɛ wa ko sariyaw kun labatolen tɛ o ye gɛlɛyaw ye minnu bɛ kɛ kuma caman Nigeria mara kɔnɔ ni ko ye sɔsɔlila wuli ko kura kɔgɔji lakalani ka Nigeria jamana kɔnɔ jamanadenw kɔni bɛ ka jaabi kɔnɔ wa u tilala ka wele bila faamaw ma u ka wale kɛ walasa o kasara sugu kana kɛ tugun Nigeria jamana na. Amta alaskakaw fe sibiri don utukalo tile 16 sanba 2025 Vladimir Putin bisimiliyara Donald Trump fɛ Alaska lajɛ min kɛra tariku caman tigɛli ye ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye san caman kɔnɔ Rusi jamana ni Ameriki jamana ka kuma ɲɔgɔnya tilennenya kɛ Ukraine ka diɲɛ lakanani fo ka taa se sɔrɔko ni fɛɛrɛbɔ jɛgɛ baaraw kan kuma in kɔnɔ Putin ye hakilina jigin kɛ jɛɲɔgɔnya la Rusi ni Alaska cɛ ka fara Rusi ni Amerika jɛɲɔgɔnya ka diɲɛ kɛlɛba 2nan waati Donald Trump kɔni b'a laɲini ko kɛlɛ minnu bɛ sen na ko ka o dabila walasa ka jɛɲɔgɔnya kura kɛ jamana 2 ni ɲɔgɔn cɛ. Amta Fransikaw fe ka bidon kibaru kuncɛ Fransi jamanakuntigi Emmanuel Macron y'a jira kari don utukalo tile 17 sanba 2025 ko ale hakili la yala jamanakuntigi Putin b'a fɛ bɛn ka sɔrɔ wa a b'a fɛ Ukraine k'a yɛrɛ di a ye o de laɲini Fransi jamanakuntigi ka fɔ la wa ko ale b'a fɛ bɛn ka kɛ bɛn ye min bɛ diɲɛ sariyaw bonya min bɛ jamana bɛɛ ka yɛrɛmahɔrɔnya n'u ka mara dafalen bonya. An balima Mali bamada filɛbagaw ni ne kɛra ɲɛ garisɛgɛ bidon kibaru la an b'a fɔ aw k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ.